بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم صلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشرف الله جباه كوبدو كرامانتو يالا كهنينا على فيها ككشي أناك هنا أناك نما أناك بركة يا ربي على كوكين أو كلنا بلا جلنك أبو كاميشون مندي سانفه ما دبت القرآن قرآن كنا والمايكافو قرآن كا invitation kuna mi ni bebi abolo don rosoro ala ka tata ka yera kun nafa ni ayi anga bi baro bi sura min kan sura min be anga kunan sanfɛ bi o de ye suratul nasr ale ye kuranɛ suran 110 ye an bɛna bɔ ka a kalan sisan bismillahirrahmanirrahim iza jaa nasrullahi wal fathu ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بدي ونين سورة قرآن سورة كمن تاناندو أبي بين آية سبعة آية سبعة kumaden min bɛ kuranɛ sura in kɔnɔ o bɛ bɛn kumaden 23 ma sigininden min bɛ a kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko harifu o bɛ t'i jɔ sigininden 77 la sura in jiginni sababu min b'a la o de ye alakiraba kisi ani nɛɛma bɛ a kan ayamu tashiriki n'o ye seliba tɛmɛnen kɔfɛ tile 3 min bɛ kɛ a yirala k'a fɔ sura in jiginna kira ka o waati de la k'a to Mina sura in ala ye mun fɔ a kɔnɔ a ka kira ye iza jaa nasrullahi ko Muhammad ni ala ka dɛmɛ nana ala ka dɛmɛ a n'a ka fanga ni o nana wal fatuhu a n'a ka dayɛlɛni n'o ye magan dayɛlɛn ko ye ko ni ala ka dɛmɛ nana ani ala ka dayɛlɛni wara'aita nasa Muhammadu i bɛna mɔgɔw ye yadkhuluna u b'a la ka don fi dinillahi ala ka diinɛ la afwajan jamakulu o y'a bɔlen ye kelen don na kabini mɔgɔw b'u dogo ka don mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 bɛna olu bɛna tubi ko nka Muhammad ni ala ka dɛmɛ nana a n'a ka dayɛlɛni i bɛna mɔgɔw ye u bɛ don diinɛ na afwajan jamakulu a fɔ de ma ko fatuhumaka don cɛw nana kabilaw de tun bɛ wuli ka na duguw de tun bɛ wuli ka na don diinɛ na alakira bolo o don dugu minnu nana kabila minnu nana jamakulu minnu nana kuranɛ sura wɛrɛ bɛ o fɔ an ye k'a fɔ mɔgɔ minnu nana o don suratu mumtahana aya 12 b'a fɔ an ye ko a bɛɛ donna diinɛ na alakira bolo ni bay'atu alal islami ye n'o ye bay'a layidu 6 ye a y'o de di a jamakulu bɛɛ lajɛlen ma u dontɔ ala ka diinɛ na sabu kuranɛ aya de fɔ yan yadkhuluna fi dinillah u bɛ ka don ala ka diinɛ na o don kan min tun bɛ u da ni alakira b'o fɔ u bɛ segin o kan k'u ladon diinɛ na o de tun ye bay'a layidu 6 ye ko kumana fɛ Muhammadu n'o kɛra dun fasabbih subhanallahi fɔ kɛ sabu ni jama kɔni bɛ caya ka ban a sugu bɛɛ bɛ a la ɲuman bɛ a la juguman bɛ a la
i wasabaga ye jɔn ye o ye ala de ye. O kuma ni jama cayara kaba fasabbih Muhammad subhanallah fo caya a fɔ sanuya bi ala ye bihamdi rabbika ni ma tanu ye ala sanuya fɔ i ka ala tanu fana fɔ wastakfiruhu i ka ala yafa deli innahu i ka dɔ ala ye kana tawaban a kɛra tubi minɛbagaba ye a ka tubi minɛ ka ca a ka tubi minɛ ka teli kana tawaba tubi minɛ masa don bade o sura in a tɔgɔ yɛrɛ de ye suratu nasiri ye ko dɛmɛ sura n'a fɔra dɛmɛ ka ban bamanankan na ne hakili la o ye fɛn banginen ye fɛn min ni a kɔrɔ dɔnnen don sura in alakiraba b'a fɔ an ye ko wa innaha ta'dil rubu al-Qur'an. Ibn Kathir ale ka tafsir la ale b'a fɔ ko alakira ko nin sura in bɛ bɛn kuranɛ sura tila naaninan de ma. N'i ye kuranɛ tila naani ye n'i ye nin kalan siɲɛ kelen k'a bɛ i n'a fɔ i ye kuranɛ fɛnɛ tilayɔrɔ kelen sɔrɔ n'i y'a siɲɛ naani kɛ i ye kuranɛ dafalen sɔrɔ i n'a fɔ an tɛmɛna sura dɔ la ko suratul Ikhlas n'o ye kulalaw sura ye ale siɲɛ 3 de bɛ bɛn kuranɛ dafali ma nin fɛnɛ siɲɛ naani de bɛ bɛn kuranɛ dafali ma nin b'a yira an na ko fɛnw tɛ kelen ye kulalaw siɲɛ 3 o ye kuranɛ dafalen sɔrɔ nka nin fɛnɛ naani o ye kuranɛ dafalen sɔrɔ nin ye dɛmɛ sura in ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ sababu ye ni moriw bɛ sura in dɔn kojugu n'u y'a labaara k'a d'i ma dɛmɛ bɛ don i ka jagow la dɛmɛ bɛ don i ka baarada la yiriwa bɛ na i ka cakɛda la k'a kɛ dɛmɛ ye an ye k'an ka jamana yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ yarabi ala k'o kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa akir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى